Ko mɔgɔ dɔ ko k'olu ka dugu la ko a bu laada b'u bolo, u ye jamaya dɔ dila ka tɔn dɔ dila, bɛɛ bɛ wari dɔɔni dɔɔni bɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Bon, ko ni san yɛlɛmana, ko u bɛ taa sarakati bɔ dugu ka su bɛɛ ye. U bɛ cogo di? Nin ye bidiya ye diinɛ kɔnɔ, nin tɛ bɛn, nin ye bidiya ye diinɛ kɔnɔ. K'a yira mɔgɔw la fɔlɔ, min bɛ su nafa ni su fatura, min b'a nafa fatulen kɔfɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fɔlɔ, o ye duwawu de. Duwawu de bɛ su nafa, parce que ciden ye mɔgɔ yamaruya ni duwawu ye su ye. Mais min ye sarakati bɔ ye, ciden ma mɔgɔ yamaruya n'a ye dɛ, mais a ɲininkara de, a ko baasi t'a la. Ciden ko: iza mata ibni adama inqata amalu illa min salas, sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bihi aw waladu salihu yad'u lahu. Ciden ko ni su banna, a ka baara bɛɛ tigɛra diɲɛ kɔnɔ, fo ale yɛrɛ ɲɛnamaya kɔnɔ a ye sarakati minnu kɛ, n'u baraji bɛ boli a kɔfɛ. Ale yɛrɛ ka ɲɛnamaya la, a ye misiriw dɔ de jɔ ou bien a ye forajiw de jɔ, olu baraji bɛ s'a ma lahara. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, aw ilimu yuntafaw bihi, ou bien dɔɔni dɔ tun b'a bolo, dɔɔni min ni mɔgɔw ye nafa sɔrɔ n'a ye, a ye mɔgɔw lakalan, u bɛ baara kɛ n'a ka dɔnni a kɔfɛ, a ye kitabu dɔ dila, kasɛtiw dɔ de b'a bolo, mɔgɔw b'u lamɛn a kɔfɛ, u bɛ nafa sɔrɔ n'a, o baraji bɛ s'a ma. Sabanan, ou bien n'a ye den ɲuman to n'a bɛ duwawu k'a ye. Ciden bɛ sarakati dɔn, a bɛ kuranna kalan dɔn. A m'a fɔ ma n'a ye den ɲuman to a bɛ kuranna kalan ye, a m'a fɔ ou bien n'a ye den ɲuman to a bɛ sarakati bɔ a ye. A ko ou bien n'a ye den ɲuman to a bɛ duwawu k'a ye. Donc duwawu de bɛ su nafa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Wagati bɛɛ a ye duwawu k'a ka su ye. Mais min ye ko ka sarakati bɔ san yɛlɛma san yɛlɛma, k'o fana bila mɔgɔw kan, wariw ka fara ɲɔgɔn kan, sarakati dɔw bɔ ka dɔw bɔ ka dɔw ka bɔ dugu su bɛɛ ye, delila t'o la diinɛ kɔnɔ, o ye bidiya de. Mɔgɔ kelen kelen bɛ duwawu min k'i ka so, o k'a ye. Ah, ou bien ni sarakati min nɔgɔyara don min, i kelen i dusukun kɔnɔ, ni fantan min bɛnna, ou bien i taara fantan min sɛgɛrɛ ka sarakati bɔ dɔ bɔ k'a d'a ma ka n ka ne dusukun kɔnɔ, Ala ka baraji lase i ka so ma, baasi t'o la. Ciden ɲininkara nin na: n ba fatura, saya cunna kan, ne bi n ba dɔn, ni Ala tun ye kuma nɔgɔya ye, ɲumankɛla de la, tun bɛ sarakati bɔ sani faturi ka a nin ka bɔ, mais saya cunna kan, yala ni n ye sarakati bɔ a ye, a bɛ minɛ wa? Ciden ko hɔn, sarakati bɔ i ba ye. Donc n'i ma dɔn kɛrɛkɛrɛ, san ma kɛrɛkɛrɛ, kalo ma kɛrɛkɛrɛya, n yɛrɛ nɔgɔya bɛ ɲɛ, ne ɲin sɔrɔ ni fantan don ka nin kɛ ka nafa ka ŋaniya a baraji ka se n ka so ma, baasi t'o la. Mais nin cogo min filɛ nin ye, lesiri tɛ nin na, bidiya don diinɛ kɔnɔ.